Nin tuma b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan kelen dafara Bobo Julaso an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumabaw filɛ nin ye Tiɲɛfala mun bɛ Kulukoro mara la ka bɛn ni juillet kalo tile 28 ye kalo mun dabɔlen don yirituru kama u k'a ma campagne nationale de reboisement o baaraw nun donna u fɛ a kun de walasa ka maaw la faamuya kɔlɔlɔ minnu bɛ yirintanya la jɛkulu bɛ wele APDF olu ye baarakalan dɔ nun don k'a ɲɛsin musow sifinnakaw diinɛ ɲɛmaaw ani laadalatigiw ma walasa ka se k'u ka dongodo diɲɛnatigɛ baaraw nɔgɔya u bolo ninnu de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakura k'a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Tiɲɛfala mun bɛ Kulukoro mara la ka bɛn ni juillet kalo tile 28 ye kalo mun dabɔlen don yirituruba kama u k'a ma campagne nationale de reboisement o baaraw nun donna u fɛ yen nɔ a kun de walasa ka maaw la faamuya kɔlɔlɔ mun bɛ yirintanya la u k'a ma désertification a kɛnɛ kan Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jalo Dramani Male tun bɛ yen Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan Daku min sugantira ni tako 26 hukumu kɔnɔna na n'o de ye k'an ka sigida lakana ani k'an hakili to an ka kungodaw la wasa dɔ bɛ se ka bɔ an ka degun ni gwɛlɛyaw la jateminɛna a yera k'a fɔ ko san tɛmɛnen o kɛra tare ye wa hakili dalen b'a la k'a fɔ ko ɲinanta fana ko baara minnu bolodalen bɛ a kɔnɔna na o n'a to yirika caman o bɛ se ka turu Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na wasa ka se ka ja o min bɛ k'an ka jamana bɛlɛn ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw furanɛ se ka sɔrɔ o la ka fu siri o danna ni jama bɔra ka yiri turu a ka ca Ala fɛ yiri ninnu bɛ balo parce que e tɛmɛtɔ n'i y'a ye mɔgɔ bɛ ka dangara la wala bagan bɛ ka dangara la i b'a essayer maintenant ka na u ma ka se ninnu to yen anw bɛɛ ka baarakɛnɔn de ye mais n'i ma don fɛn fɛn na i tɛ valeur de o la jamana dun tɛ se ka taa ɲɛfɛ bi k'a fɔ ko an ka lafiya sɔrɔ an ka fiɲɛ minɛtaw la an ka lafiya sɔrɔ jiko la ni yiriw tɛ baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda min ka baaraw bɛ ɲɛsin kungoda ni sigida lakanali ma kɛɲɛ ni a ma ɲɛmɔgɔw ka laɲini n'o de ye ka jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni direction nationale des eaux et forêts k'olu dɔgɔrɔma dondon wasa ɲinan campagne de reboisement a kow bɛ se ka yakubaya cogo min na u kɛlen bɛ k'o fɛlɛ n'o dabaliw tigɛ an ka société labɛnnen nɔ ɲinɛ pour que ka yiri ba wɔɔrɔ de turu ka d'a ka faamaw yɛrɛ bɔra ka premier reboisement kɛ ka campagne dayɛlɛ hali bi an nana yiriju 300 de kɛnɛ kan pour que ka turu ya wala an bɛ taa an ka masifu kɔnɔ ka yiriju 600 turu tile kelen a b'an kɔnɔ an bɛna ba wɔɔrɔ de turu ɲinɛ campagne kɔnɔ o de Bamakɔ commune wɔɔrɔ ni mɔgɔ min fana mago bɛ yiri la ni sera ma an bɛ yiri d'i ma i k'a turu ni Ala sɔnna pour que ka se ka yiri turu don ba la ni ye campagne min ye ni ye jamanaden bɛɛ ka campagne de an bɛɛ kan ka wuli k'an tɛsiri k'anw sɛbɛ dɔ yirituru ma bi bi in na bɛɛ ɲɛ bɛ Mali taabolo la donc n'an m'a lajɛ ka wuli k'a lajɛ k'anw sɛbɛ don nin ko in ma a laban a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ka s'an bɛɛ ma parce que n'i y'a mɛn yirituru n'i y'a mɛn ɲɛnamaya yɛrɛ gulon don yirituru de la yiri de la n'i y'a mɛn dugukolo labarikali yiri don n'i y'a mɛn sɛnɛ yiri don n'i y'a mɛn baganw yiri don donc n'i y'a mɛn san bɛ na ka ɲɛ yiri don donc an bɛ ŋɔni bɛ wele da bɛɛ ye bɛɛ k'a lajɛ a ka wuli a k'a sɛbɛ don nin yirituru in ma yirituru in ye jamana jɔ di an bɛ se k'a fɔ an tun sigilen don ka don min kɔnɔ o de bi ye n'o ye lancement ye o y'a ye ka mɔgɔw labila ka baara kɛ a waati de sera a kuma de sera donc wajibi don fo an ka kɔnɔ faamaw ka sira di donc faamaw ye sira di sisan Segal en direction nationale a bɛ komi u ye maliden bɛɛ labila bɛɛ lajɛlen ka se ka tii ka yirituru kɛ ni Ala sɔnna ma bi kɔni kɔfɛ baara de bɛ yen nɔ donc bɛɛ ka jija ka tii ka yirituru kɛ turulen min kɛra salo an k'a lajɛ minnu sar'u la an k'u remplacer ɲinan ta an k'a lajɛ an bɛ se ka taux de réussite ɲuman sɔrɔ cogo min na donc o baaraw kɔni de labɛn bɛ yen nɔ. Kulikoro gouverneur ba nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bi tali kɛ yirituru la ni a kɛra sabu ye wasa maa o maa bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u da bɛ don an ka jamana sigida ni kungodaw lakanali ma kɛrɛnkɛrɛnnen a jiriko u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilinaw falen ɲɔgɔn fɛ ka laɲiniw sabati ka ɲɛsin sigida lakanaliko ɲuman ma. Sigida k'a lakana k'a sabati
vraiment o bɛ sɛbɛntiya nin campagne n'a ɲɔgɔnnaw de la o de kama an b'a fɔ cɛnfalakaw ye u k'u cɛsiri vraiment reboisement campagne o campagne u ka a tɔpɔtɔ pour que vraiment an ka sigida a ka se ka yiriwa. Minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin jɛya ni bɛsɛya ni sigida lakanali ma ani ɲɛtaga kuntagalajan n'o ye ministère de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable a secrétaire général a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila baaraw kɛbagaw ma ale ni Kulikoro maradenw wasa u bɛ se ka jiri turu cogo min na ni ka tila k'i hakili to u la min na kɛ sabu ɲuman ye an ka jamana bɛɛ lajɛlen ma jiriko binakun kan. An filɛ nin baara min na nin ye yiri turu baara de ye. An ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko saheli jamana ka bon an ka jamana kɔnɔ san o san gouvernement bɛ nin laada sigi ni bi journée bi don a wulila min kama k'a yira maliyɛn bɛɛ la cɛ fara muso kan ka taa saheli ka taa bila fo lebi ka tila ka taa kɔrɔn ani kɛɲɛka ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka wuli ka yiri turu parce que n'an ma yiri turu jaabe ka taa n'an ka jamana yɔrɔ caman ye yiri turu nafa de b'a la sɛnɛ tɛ se ka kɛ ni yiri tɛ bagan tɛ se ka mara ni yiri tɛ awa ji yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ ni yiri tɛ. Nin lajɛrɛba in n'a tun bɛ tali kɛ ɲinan san jirituru baaraw nudonni na a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni yirituru ye kungoda min filɛ nin ye cɛnfalakaw fɛ yen nɔ ni a kɛnɛ fɛnsɛ bonya bɛ taa hectare 5 la bɛɛ lajɛlen kɛra ka baaraw kun cɛ nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ. Jɛkulu min bɛ wele APDF o maaw ye baarakalan dɔ nun don k'a ɲɛsin musow sifinnakaw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a kun de walasa ka se k'u dɛmɛ u ka don o don o baarakɛtaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka baarakalan in kɛnɛ nun donna sigida fɔlɔ la ka bɛn ni juillet kalo tile 28 ye don nataw la a bɛna se sigida 3nan ani sigida 4nan fana la Amadu Kamara ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Nin dɔni kawreyali kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ni hakilina bɔra APDF la a bi don u ka projet initiative spotlight kɔnɔna na min ye u ka plan d'action ka laɲini dɔ ye ka ɲɛsin musolakaw ale ni sifinnakaw ma min bɛ tali kɛ u ka jo sariyaw an'u ka hakɛw dafali ma. Projet an ye projet min sɔrɔ APDF n'o association pour le progrès et la défense des droits des femmes projet in ye spotlight ka projet ye. Donc APDF a exécuté avec l'appui de l'ONIFAM. Donc le projet a initié 3 communes de Bamako, en région de Ségou, Cercle de Bla et Baraweli. Donc on a lancé le projet donc on a la coordination de ski. Coordination nous faisons la commune Bekelingena. Commune 1 on a prévu 22 cadres de concertation qui sont pilotés par les cadres de coordination. Donc formation nous nous bela jeli ka lañini munye ka muso ka hakaw sabati nyangata mbekala muso la ka chama bwala ali ka ban o de APDF ka lañini an a raison d'être de oui. Nin dɔni kawreyali kɛnɛ in n'a bi taa tile 2 bɔɲɔnko la a na kɛ sabu ye wasa ka musolakaw ni sifinnakaw hakaja fɔ dugutigiw ale ni yɛrɛmarakafo maaw ka se k'u ka dɔnniyataw kawreya gafe sɛbɛn minnu bɛ an balakaw ni sifinnakaw ka hakɛw matrafaliko ɲuman kofɔ Bamakɔ sigida gale la k'o bɛɛ jalatigɛ sariya hokumu kɔnɔna na. Bon ne bɛ se k'a fɔ nisɔndiya yɛrɛ kɔ parce que APDF national nana an fɛ yan commune 1 na projet in bi commune 1 commune 3 ani commune 4 ne kɔni ka suya ye min projet in mana n'an fɛ parce que an kan ka jigin quartier kɔnɔ ka se ka taa baaraw boloda commune 1 an ka projet in minɛ ni barika ye parce que commune 3 de don vraiment commune 1 an ka kɛ commune pilote ye quoi ka se ka baara in minɛ an bolo la ka se ka sensibilisation kɛ ka ɲɛ parce que a b'an muso de ye an muso ni denmisɛnninw projet in minali anw de kama nisɔndiya dɔrɔn de bɛ ne bolo bi ka se k'a lase APDF national ma ani an ka commune 1 autorités surtout mairie ani autorité minnu b'an fɛ ani dugutigiw autorité minnu b'an fɛ commune 1 ni projet ba in ni a bilara sen ka APDF ale ni ONIFAM u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na ni a musakaw bɛɛ lajɛlen bi bɔ nanzarala tɔnba Union européenne ale ni diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw kun ka ɲɛsin musow ni sifinw ka hakɛw olu matrafaliko ɲuman ma. An bɛ commune 1 na bi baara in bɛ commune 3 de concerné Bamako commune 1 commune 3 ani commune 4 donc an y'a daminɛ commune 1 na baara in ye mun ye
pour que an bɛ fɛ ka jama da don hakɛw ko kuma na. Bawo an y'a ye sariya caman bi ta mɔgɔw b'a yira k'a fɔ u y'a ta mɔgɔw ma ladɔnniya kɔnɔna na. Donc a bɛ kɛ problème ba ye kɔfɛ ni sariya nana ta mɔgɔ caman bɛ yen min b'a fɔ n t'a kalama n t'a kɔnɔ ko dɔn ou bien a fɔ cogo mɔgɔw fɛ a bɛ yɛlɛma. Donc o de kama an ko k'an bɛna duguma fo an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka faamuyali sɔrɔ sariya minnu bɛ ta la Mali fɛ u b'u bolo nɔ bilala sariya minnu na kɔ kan u ka se k'a faamu o ye min ye ani an yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔna u ka se k'a faamu parce que mɔgɔ n'i ye ko dɔn i ka fili man ca mais n'i tɛ fɛn min dɔn a b'i k'i kɔnɔ ko kɔ wɛrɛ don o de kosɔn Zena an bɛna baara min daminɛ nin bi formation yɛrɛ bɛ ka se ka mɔgɔw kunnafoni Mali y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn minnu na kɔ kan min bɛ musow kun kan an bɛ kunnafoni d'u ma o kɔnɔna na a taara cogo di kun jumɛn kama a taara donc o bɛɛ de bɛna ɲɛfɔ ye pour que u ka se ka faamuyali sɔrɔ olu fana ka kɛ ciden ka taa ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye minnu ma chance sɔrɔ ka kɛ yan bi. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko APDF ale ye kɛnyɛrɛye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bilara sen kan Mali jamana kɔnɔ wasa ka se ka musolakaw ani sifinnakaw ka se k'olu ka hakɛw an'u ka jo sariyaw k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa k'a ɲɛsin u ma sariya hokumu kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ. Plateforme des mouvements citoyens n'olu ɲɛsinen don an ka jamana tabiyaw labatoni ma u taar'u ɲɛ da Assemblée nationale kan ka sababu kɛ M5 RFP maaw ye nisɔngoya taama mun kɛ n'o kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ Assemblée kɔnɔna dɔw la u taar'u ɲɛ da o tiɲɛni nɔ dɔw kan Samayira Sanogo ani Abdoulaye Sogodogo tun b'u nɔfɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ka so daga kolonci ka baarakɛminɛnw ta ni k'o file kolonci ka mɔbiliw jeni k'o vitiri ci ka papiyew yɛrɛkɛ fan bɛɛ ka dɔw jeni ka tila ka taa ni dɔw ye ka ampuliw cira siègew karikarila ka kow ci kogo tigɛla fan dɔ fɛ dakuru ɲɛ kelen segi kan ka kɛ Mali wasabulon kan kura ye baw a sɛbɛkɔrɔ cɛna ni k'a ye ko juguya ka sanga ni dusumakasa baara minnu kɛra jamana in kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ye walasa ka se ka taa o ɲɛmada cɛni nɔ in kan ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ lahala min na o de y'a to fasodenw ka farangaɲɔgɔnjɛkulu min sigila walasa ka an ka tabiyaw n'an ka kokɔrɔw do da la ka diinɛ dɔɔni k'a bila a minɛn kɔnɔ ka jamana bonya a ka sariyaw kɔnɔna na. Plateforme des mouvements citoyens pour la défense des valeurs sociétales, religieuses et la République olu ka jɛkulu do wulila ni kana munumunu salo kɛ Mali wasabulon kɔnɔna na. Bon an ka jate la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ les symboliques bɛ minnu kan ka préserver o jamanadenw fɛ ani maliyɛnw fɛ donc attaque min kɛra an y'a ye vraiment fɛn tɛ politique kow bɛ yen politique kɛlaw bɛ yen mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o fɔɲɔgɔnya n'o o mankan kun man ka se ka se yan an ye fɛn min aw bɛɛ yala ka ye. Ka sanga ni min yera o fɛ jigilatigɛ ani dusumakasi de don baw ni mɔgɔ min ye wasabulon kunu ye ni k'a bi ye jigiwaru dan de don. An ye fɛn min ye yan bi tiɲɛni kɛra fo k'a dama tɛmɛ kojugu fɛn minnu tiɲɛna so tiɲɛna document fɛn fɛn n'a tiɲɛna yan bi donc maliyɛnw de ka fɛn tiɲɛna maliyɛnw de ka nafolo kasara la. An tɛ se k'a fɔ maa minnu bɛ n'aw ko k'aw bɛ a b'a fɛ ka mauvaise gouvernance de dénoncer a b'a fɛ k'a fɔ ko jamana baara cogo man ɲi ko jamana tɛ laala ɲuman na ɔ maa kelen minnu ka hakililaw ye o maa kelenw ka tila ka na jamana bien détruire ani ka tiɲɛniw kɛ ka suɲɛli kɛ donc o faamuya man di fiyewu. Ka dankari Mali wasabulon la o min ye jamana nguloma filanan ye e b'a ye ka dankari la jamana kuturu yɛrɛ de la ni kɛwale n'a ɲɔgɔnnaw man ka se ka to ten maa minnu y'a kɛ o kan ka ɲagi ka sanga ni o de ye fasodenw ka jɛrɛjɛkulu min sigikun ye ka danbew ni tabiyaw do ba la ka diinɛw ɲɛɲini k'o dɔn k'o bila yɔrɔ la ka jamana bonya a sariyasunw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ olu na plaintew do ni kɛwale jugu ninnu kɛbagaw kama walasa o ka ɲinini k'o dɔn o ni min ka kan sariya bunakun kan k'o kɛ o la. Plateforme bɛ tila k'a ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ a ka avocats bɛ yen a bɛ plainte contre X assemblée dɔrɔn tɛ wari tɛ tiɲɛni minnu kɛra vraiment u k'a lajɛ a maaw ka ɲini ka kuru parce que n'a fɔra baara kɛra maa dɔw de ye ko déclenché ɲɛmɔgɔw b'u la responsable b'u la donc u ka wele k'a ɲininka munna ni hakilila nana parce que fo nin man ka to ɲangibaliya fo nin ka bɔ jamana ko kɔnɔ parce que n'o kɛra Ibrahim Bokar Keita kɛlɛ b'o min nɔfɛ a nana Mali sɔrɔ yen a bɛ taa ka Mali to
donc an tɛ jɛnɛ maa si k'an faso ci k'a d'a ma politiki ko ni place ɲini na. Ni munumunu salo in kɔnɔna na Mali wasanbilo kɔnɔna na Mohamed Mufa Aidara n'a ka taamaɲɔgɔn o y'a kanu ka munumunu salo kɛ wasanbilo fan caman fɛ walasa ka se ka kɛ seere ye tiɲɛniba min kɛra a kɔnɔna na baw n y'a ye ko kelen kɛ o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ caman kumadɔnnaw b'a fɔ ten. Association islamique pour le salut maaw ye kunnafoni dɔ kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 28 u ka kunnafoni senfɛ u ye a yira k'a fɔ finitigilakaw ye waleya mun kɛ n'o de ye ka marifakisɛ ci Imam Mahamudu Digo ka misiri kɔnɔ k'o ma bɛn u labanna ka dugawudon kɛ cogo min na Honorable Soumaïla Cissé bɛ se ka ye cogo min ka fara an kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Fɛn min n'o ye dankarili min kɛra an ka alabato yɔrɔ la no alabato yɔrɔ min n'o ye Masjid Salami Badlabugu misiri ba ni alimami ye Imam Mahamudu Digo ye dangari min kɛra ala o dangari k'a fɔ anw y'a kɔn an y'a kɔntogoya kɔni tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen na surtout a nana kɛ waati min kɔnɔ a nana kɛ kalo lahɔrɔma de fɛnɛ kɔnɔ n'o ye Dulhakida ye an tilara k'a fɔ ali bi dankari ni an y'a kɔn tuguni min kɛra sababu ye k'a dabɔ a kama ka adamadenw nin taraki misiri kɔnɔ donc an y'o fɛnɛ kɔn ka tila an bɛ tila ka mun ɲini Alahu Taala fɛ ni baara tɛjugu min kɛlen filɛ an y'a kɔn wa maliyɛn bɛɛ lajɛlen an b'a se bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka nisɔngoya an'an ka dusumakasa k'a yira o la min ye alabato yɔrɔ ye o ka kan dankari man ka kɛ o la an b'o o lase bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ de sa an bɛ sɔrɔ ka duwawu kɛ nin baara in kɔnɔ maa caman bɛ yen olu nin tarakila a la minnu nin tarakila a la anw bɛ mun ɲini Alahu Taala fɛ anw b'a ɲini Alahu Taala fɛ a ka u bɛɛ lajɛlen sedusuya k'u bɛɛ lajɛlen jiginyɔrɔ kɛ alijinɛ firidawusi o tɛmɛlen kɔ minnu bɛ yen n'u joginna parce que maaw bɛ yen jegun tɔgɔya y'u sɔrɔ u b'u ka diɲɛlatigɛ tɔ kɛ ni a jogini kɔlɔlɔw ye o tuma an bɛ duwawu kɛ minnu joginna hali bi Ala k'u kɛnɛya Ala k'u kɔrɔta hɛrɛ la o la sa an bɛ sɔrɔ ka duwawu kɛ kosɛbɛ an ka jamana bɛ cogo min bi a bɛɛ lajɛlen nasira mais an bɛ duwawu kɛ Ala ka jamana in Ala ka kolosuma Ala ka jamana in bɔ nin cogoya la Ala ka jamanadenw kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ka hakiliw kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ka an ka jamana bɔ bɔda ɲuman fɛ nin de kun ye an ka laseli ye laseli min n'a a kɛra bi Bamakɔ mois de juillet o tile 28 a bɔra minnu na o ye association islamique pour le salut a islami Mamadou Konate n'a bɛ wele Aidara Junior a n'a a nɔfɛ tugumɔgɔw taara Joyi la tagali kun tɛ dɔwɛrɛ a ye pɔn baara mun daminɛ ka taa lajɛ baara in bɛ hakɛya mun na baara in tɔ tora mun ye an ka Kafunɛ Bacili lamɛn a bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunna. Ni munumunu salo min bolodara a laɲini kun de ka se ka taa u ɲɛda tuna babilipɔn baara kan baara taabolo ye kundama min sɔrɔ ani a tɔ tora min ye o babilipɔn kura min jɔli bi senna tuna dugu kɔnɔ a jɔbaga n'a musaka bɔbaga o ye an karamɔgɔ Mahamadu Konate ye walasa ka se ka dugudenw ka taga ni ka seginw nɔgɔya u ka lamagaw kɛli la min bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔw lase tunakadenw ma jango samiya waati munumunu salo in babili dafɛ a kɛra sababu ɲuman ye taamaden ninnu yɛrɛ ma u ka se ka jateminɛ kɛ k'a ye min kɛra o tɔ tɛ bilen bari sabu ka da kan baara kɛli kundama 100 sarala n'i y'a sigi a ye 95 sɔrɔ ka ban tɔ min bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o tora pɛntirili ko ani alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usman Madani Haidara Jaye o ka se ka sigi babili in dafɛ bari sabu ka da kan pɔn yɛrɛ tɔgɔ dalen do cɛba in de la. Bon ko nin ye lafiya belebele s'an ma o puis a y'an hakili jigi fɛn dɔ la min ye duwawudenya ye ani barikatigidenya
parce que a yɛrɛ bɛ min lakala anw ɲɛna a ka histoire kɔnɔ ale wolofa ye Ustaz Usman Sherif Madan Haidara Kanu a y'a fɔ a ye ka fɔ vraiment ale o ka ko a tɛna kɛ ale ɲɛnɛ mais Ala ka den di ale ma min bɛ o ka ko ɲɛnafin bɔ ale la donc alhamdulillah ale fana ye Ustaz kanu k'a kanu k'a baara kɛcogo kanu k'a yɛrɛ kɛcogo kanu k'a ka kumakanw kanu k'a ka kumakanw labato donc o kumakan labato nana ni nin pɔn jɔli ye parce que a ka kumaw kɔnɔ la Ustaz ko k'an ka baara kɛ nin ye baara de pɔn fɔlɔ jɔra n'an filɛ o kɛnɛ kan ye o ye lafiya di mɔgɔ dama min dɛsɛra ka tɛmɛniya nin pɔn fɔlɔ in na muso kɔnɔmaw banabagatɔw mɔgɔ dama min dɛsɛra ka tɛmɛya o ka ca bon pɔn fɔlɔ in jɔra k'o ban waati kunkuruni kɔnɔ a nana pɔn filanan fana damina o pɔn filanan alhamdulillah o baara banna pep babili min jɔkun dama bɛ t'i jɔ mɛtiri 110 a largeur bɛ taa mɛtiri 6 la a kɛra tuna duguden bɛɛ lajɛlen ka foroba tiɲɛ ye o de kama sifinakaw y'a jira k'a fɔ u na babili in minɛ ko ɲa ani k'u mago ɲa a la labaara cogo cɛ ɲina bon an bɛna fɛn min kɛ ka pɔ in lakana o ye ka hakili to a la de n'i ye fɛn ye min bɛ ka kɛ pɔ la o bilalen da i ka dugutigi ɲininka i ka alimami ɲininka n'i y'o kɛbaga dɔn i b'a fɔ ma karisa ni wale min ye nin bɛ fɛn tiɲɛ an tɛ jɛni fɛn ka kɛ pɔ na min b'a tiɲɛ non tɛ sɔn mo parce que an yɛrɛ kɔni y'a dɔn a nafolo bɔ na ko mais ni karamɔgɔ lasa don ni nafolo ni karamɔgɔ dɔw bɛ u bɛ nafolo sɔrɔ k'a don jɛgɛw ni villaw ni bâtiments rɔ mais n'i ye jateminɛ Konate jɛn'o bɛɛ kɔ kana kɛ k'a faso jɔ nin da fɔlɔ ye o nin y'a filanan ye ani ko caman kɛlɛ bɛ bon mɔgɔ min ɲɛna o kɔ ka koba kɛ aw ɲɛ n'aw yɛrɛ kɛra hakilitigi n'o sera ka tiɲɛ aw ɲɛna aw ka hakilitigiya ma foyi ɲɛ tuna dugutigi sɛwalen ka sanga ni babili in jɔli baaraw taabolo ye a ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin babili in jɔbaga ma an karamɔgɔ Mahamadu Konate a n'a b'a ka misali ɲuman ta cɛba min kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ sɛŋɛbali ɲinɛbali la alisilamɛya diinɛ kɔrɔtali la a n'a yangali la ka se kuntagala jan sɔrɔli ma ni ɲɛta baara ɲuman sira caman bɔli ye point kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan alhamdulilayi an nisɔndiyalen don an fari foninen don nisɔndiya n'i ko nisɔndiyabaatɔ yɛrɛ ma k'a ka tasuma fɛ n'a nunji ma faga a daji b'a faga vraiment anw yɛrɛ t'a dɔn an bɛ fɛn min kɛ bi k'a sababu kɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko point bɛ se ka ban ka bɛn ni simiya ye walahi ne tun t'a dɔn don na ne bɛ dan mi sugu point na de ni Ala nana ka na o point koro k'a di Konate ma ale ni dugudenw ɲɛra la k'a baara kɛ k'a ban foyi ma to donc o la Konate yɛrɛ sɔnna ka o point in fana jɔ k'a ŋɛnɛ siri k'a jɔ k'a tɔgɔ da sirifikɛ la vraiment o bonya ye ne fa kojugu tuna babili point yɛrɛ min tɔgɔ bɛna da Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma la a musaka bɛɛ lajɛlen bɔbaga kɛra an karamɔgɔ Muhamadu Konate ye dugudenw ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔ wa tuna point kolomo karili o tɔ man jan bilen kalo nataw kɔnɔ ani Kafunɛ Bacili bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Côte d'Ivoire jamana fabala Abidjan kabeni araba joué kalo tile 29 ye jamana fanga ɲinitɔn RHDP tɔndenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ bala lajɛrɛ min ni a ɲɛmɔgɔya kun bɛ jamana ɲɛma Alassane Ouattara yɛrɛ bolo RHDP fanga ɲinitɔn ka lajɛrɛ in bɛna ɲɛnamaya dakun min kɔnɔ kɔrɔfɔw bi boli cɛbɔ ko kunkan bolodengɔni mina sin maa min na k'o kɛ jamana fanga ɲinitɔn RHDP cɛbɔ ye ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalata nata ye min dɔgɔdalen do ka bɛn octobre kalo ma walasa o cɛbɔ in ka se ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ka fanga ɲinitɔn yanga maa caman kɔni ka ye cogo la ko RHDP cɛbɔ kura bɛ sɔn ka kɛ Alassane Ouattara ye tun walasa ka se k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la ko in kɔni tɔtolen don min ye sisan o ye jamana ɲɛma yɛrɛ ka se ka kan kelen fɔ walasa mɔɔw n'u ta n'u bila dɔn kabini ni juwe kalo daminɛ la ka sanga ni minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulibali kan tanyali ye ni bɛn kun kɛlen don a kan k'a fɔ ale de kun kan ka kɛ RHDP cɛbɔ ye jamana ɲɛma sigi kalata nata nka ni an daba ma ka wele sera o ma k'a ta o don na ka na bila bila fanga ɲinitɔn RHDP tɔndenw kɔni bala k'a kanu k'a laɲini jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ k'a k'i kanbɔ ni ka manda wɛrɛ ɲini ka kɛ jamana fanga ɲinitɔn in cɛbɔ ye jamana ɲɛma sigi kalata nata a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ jamana fanga ɲinitɔn RHDP directeur exécutif ka wele kɔnɔ Adama Big Togo
n'a kun kɛnbɛ ka wele bila fanga ɲinintɔ maa ɲɛmaw ma Côte d'Ivoire duguba la Abidjan u ka fara ɲɔgɔn kan sen fɛ maa ɲɛma ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'a laɲini jamana ɲɛma Alassane Ouattara fɛ a ka kɛ RHDP cɛbɔ ye ko kura tile damadama o kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana sɔrasiya minisiri ni ale de bɛ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ fana na ka sanga ni minisiri ɲɛma Amadou Gon Coulibaly ka fatuli ye Hamedi Bagayoko fana ye o kelen laɲini ko jamana ɲɛma ka sɔn u ka laɲini ma fanga ɲinintɔ RHDP musolakaw fana ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ senfɛ a kɛra i n'a fɔ komi o cogo kelen kalanko minisiri Kanja Kamara ale fana n'a ka jama ka laɲini kɛra o kelen ye Palais de la Culture la Trècheville dugu kɔnɔ arabadon juillet kalo tile 29 wula tile jan jamana ɲɛma Alassane Ouattara ka fanga ɲinintɔ RHDP a ma ɲɛmaw ka sigi a kun de ka se ka bolodengɔni si cɛbɔ kura ma min bɛna Amadou Gon Coulibaly nɔnabila ni bolodengɔni kun sina ale de ma kabiri ni marisi kalo tɛmɛnen k'a kɛ RHDP fanga ɲinintɔ cɛbɔ ye ɲiningali kɔni tɔ min sigilen don maa min bɛna sugandi ka bila a nɔ na cɛbɔya la ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalata nata ye octobre kalo a bɛra ta an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan ɲɛ kɔni jɔlen bɛ jamana ɲɛma Alassane Ouattara de la wanganiyaw bɛ ka munumunu ale de ka cɛbɔya dafɛ. Maroko jamana kɔnɔ ka sanga ni Maroko duguba segin karangafɛdaw sɔgɔli ye coronavirus fiɲɛbana ye walankatali sababu la lakana tigilamɔgɔw bɛ cɛsiri baaraw la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka tani ka seginw bali barisabu ka d'a kan kabiri ni Maroko jamana maa ɲɛmaw ye kunnafoniya in da k'a fɔ duguba segin karangafɛdaw bi sɔgɔ Maroko jamana kɔnɔ maa caman kun b'a fɛ ni ka dugu taa sira minɛ o min kɛra sababu ye ni bolimafɛn caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirabaw kan min taara wolo sirabakan kasaraw yɛrɛ la sariya in balala ka singa tate Maroko jamana maa ɲɛmaw fɛ ka dugu segin da sɔgɔ mati bɔ mati don o dugu kofɔlen ninnu na Marrakech dugu bɛ u la Tanger Casablanca o ni duguba wɛrɛw sariya in yɛrɛ takun ye fɛn min ye Maroko jamana gouvernement fɛ o ye ka se ka coronavirus bana yɛlɛmali nɛmɛ ka se ka sira da bana in ni tiɲɛni nɔ cɛ jango an bɛ silamɛya seliba magɛn min na banabaatɔ hakɛya kana na ta kɔrɔtan kosɛbɛ ka tɛmɛ tɛmɛnin kan Maroko jamana yɛrɛ dɔgɔkun fori waati in na ka bɛn ni sibiri tile kelen yɛrɛ ye banabaatɔ kura 811 de dɔnna jatew ye banabaatɔ kura hakɛya min dan ka bɛn kari ma o bɛ t'i jɔ banabaatɔ 636 la Maroko jamana mumɛ n'i y'a ta k'a jateminɛ banabaatɔ hakɛya taara se maa 20,887 ma maa 316 coronavirus bana kɛra olu sata ye. Coronavirus bana ko kibaruya hali bi bana in bɛ ka se sɔrɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ kosɛbɛ ni banabaatɔ hakɛya yɛlɛni an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi banabaatɔ hakɛya kɛra maa 450 ye Afrique du Sud bi jate jamanaw fɛ bana in kɛn bɛ ka dadigi kɛ jamana minnu na kosɛbɛ ka tɛmɛ diɲɛ jamana tɔw kan ka da Afrique du Sud ka den yɛrɛ jama caya hakɛya kan ni maa caman bi ɲɔgɔn sɔrɔ bɛjɛ yɔrɔw la bɛjɛ bolimafɛnw kɔnɔ Afrique du Sud jamana dugubaw kɔnɔ i n'a fɔ komi Johannesburg o bi kɛ sababu ye waleya ɲuman minnu ni olu matarafali laɲinina ni o dɔw bɛ tali kɛ ka danfara don i ni mɔgɔninfin ɲɔgɔn cɛ ka bɔ mɛtiri 1 na ka mɛtiri 2 la sɔrɔ o labatoli ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da jama caya kan hali n'o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bi senna walasa ka se ka banabaatɔw woloma ka bɔ kɛnɛbaatɔw la Afrique du Sud jamana kɔnɔ a bɛra ta bana in bi ka yɛlɛma maa minnu fɛ ka taa hali bi o de ka ca farafina waribonba Banque Africaine de Développement u ye bilankɔrɔ mugu dɔ bila farafina tɔnba Union Africaine ka bolo kan dolari wari miliyɔn 27 juru wa o kan ka don coronavirus bana kɛlɛli dɛmɛɲɔgɔnya de dafɛ farafina jamana 54 cɛma coronavirus donna farafin jamana 47 de kan kabiri ni coronavirus fiɲɛbana ye nun ta kuma farafina jamana nun kɔnɔ a bɛ taa se maa 12 hakɛya la minnu ni olu bɔnɛna u niw na farafina jamana kɔnɔ banabaatɔ hakɛya taara se maa 75 ani 549 ma Afrique du Sud jamana bi jate jamanaw fɛ coronavirus bana in bi ka dadigi kɛ jamana minnu na kosɛbɛ ka tɛmɛ farafina jamana tɔw kan bana in bi ka dadigi kɛ jamana wɛrɛ minnu na farafina jamana kɔnɔ Egypte jamana b'o la Nigeria Algérie ani Ghana jamana o jamana kofɔlen ninnu de banabaatɔ hakɛyaw ka ca ka tɛmɛ farafina jamana tɔw banabaatɔ hakɛya kan. Silamɛya jɔsen durunan baaraw dadonna Saudiya jamana kɔnɔ kabɛni arabadon juillet kalo tile 29 sɔgɔmadafɛla ye ɲina hiji baara yɛrɛ bi ka kɛ ka sanga ni coronavirus bana in ye min kɛn bɛ ka diɲɛma bolo don a dakɔrɔ
a bi daga maaw ye maa minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don saudiya jamana ma olu de ka se ka ɲina hiji baaraw kɛ jamana wɛrɛ ka den minnu ni olu be saudiya jamana kɔnɔ kɛmɛ sara la o hiji den hakɛ y'a ɲina o be t'i jɔ sara 70 la saudiya ka denw yɛrɛ ka sara o be ta se sara 30 ma Arabi Saoudite ye jamana ye coronavirus bana kɛmɛ ka se sɔrɔ jamana min kan kosɛbɛ salongo hiji baaraw senfɛ hijiden maa hakɛya tari jɔ silamɛ ɲuman 2,2 kɔri 5 la o maa fanba yɛrɛ bi bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw de kɔnɔ ka na bisimila minɛ saudiya jamana kɔnɔ walasa ka se k'u ka silamɛya jɔsen 5nan baaraw latigɛ silamɛya dugukolo sanuman sanfɛ ɲina hiji baaraw ka da coronavirus bana yɛrɛ kan a bi daga maa bayiri ka hakɛya dɔw de ye minnu bɛ saudiya jamana kɔnɔ u ka se ka hiji kɛ hali n'o y'a sɔrɔ sariya taara saudiya jamana fɛ ka hijiden hakɛya dɔgɔya a jigilatigɛ barika bonyana saudiya jamana kɔnɔ kosɛbɛ barisabu ka da kan maa caman de kun sigilen don ni ka ɲina hiji baaraw makɔnɔ ni coronavirus bana jugu a n'a kɔlɔlɔ jugu nana ka na kɛ o bɛɛ lajɛlen na barisabu ka da kan sɛgɛsɛgɛliw de bi kɛ ka banabaatɔw ni kɛnɛbagatɔw woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɔn hiji baara ɲɛ ɲina hijiden sugandili kɛra kɛnɛya ko binakun de kan maa camanw de be hali saudiya jamana kɔnɔdenw na ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don saudiya jamana kɔnɔna ma diɲɛmakɛ ni minnu ka ɲina hiji ye k'a da kɛnɛya ko nasira fɛ kɛnɛya ko binakun ka États-Unis jamana ka ɲinini cakɛda min ni a be wele entreprise de biologie moderne a laboratoire sobaw bi baara la walasa ka se ka jaabi ɲuman di ka sanga ni coronavirus vaccin ko ye min bena kɛ sababu ye ka coronavirus banabaatɔw furakɛ ka sira da banajugu ɲɛ k'a nagasi baara min kalifalen don ɲininikɛlaw la baara denin tɛ wa baara nɔgɔn tɛ fana ka se ka vaccin sɔrɔ min be kɛ sababu ye ka coronavirus banakisɛ faga moderna cakɛda u bɛ u ka baara jaabi bɔ kumaw de la u ko a ma dernière phase o de nun donna ka bɛn juwe kalo tile 27 ma a ka ca maa ba 30 hakɛya ye ka bɔ États-Unis jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ŋaniya ɲumantigiw la olu de nana k'u sen don baara in na vaccin min ni a ɲinini kɛra o bena si filɛ o maaw la ka sɔrɔ ka jateminɛ ni kɔlɔsili kɛ ka sanga ni vaccin in baara ye vaccin ɲinini baara kunfɔlɔ min ni o nun donna n'o kun cɛra ka bɛn mɛ kalo tɛmɛnen ma maa 45 olu de anticorps développé ka sanga ni o vaccin chifleli jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ nana baara nundoni kɛnɛ in kan ni o be tali kɛ u ka ɲinini baara tako sabanan in baara kuncɛ kan ka ɲɛsin vaccin ko ma États-Unis jamana kɔnɔ ni y'a ta k'a lajɛ banabaatɔ hakɛya o ka ca ni maa 4,2 kɔri ye wa u b'a jigiya k'a fɔ vaccin kura min ni o ɲinini baara kelen filɛ nin ye o ka se ka jaabi ɲuman di min bi kɛ sababu ye vaccin yɛrɛ ka se ka bila sugu la sani ɲinan san ban waati cɛ a ka se ka furakɛli kɛ cogo min ka coronavirus bana si latunu o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛw ka lajɛ la aw kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma